Fruit jam muso bela ko denuma wolo te jam muso bela dunia kono muso bete lolo wolo lolo muso bete lolo wolo tige no mali baya lolo wolo to moyo jurumanane hallo fane jurumanane tene madunia jurumanane musa dunia gote badina kana belila muso bete jola de wolo muso bete jola ji te so adinga madame la ne ya fodomina ne ya fodomina tile no choroti ne ya saraba mala mama ye ngota yo boku mama sira kasira pulo kan kele sira kasira kana saraba mala pulo kan kele sira kasira ne ya saraba fulani no fulani no kode sile kasira tile no choroti ni na no bisukuna kana saranga bila ne ya saranga na choroti ni ya poliji kasira ni di tangu ni ya mi na dasangare ni bo musona bamako muso to mo wado ala pulo ni to batte be go ga fa muso muso be ga me do rangena muso be be le ko go na ni to le be na ha Manden che ani manden muso muru ni karamogo somo ni dunto aw munu be manden kono ana aw munu be manden ko ka kuma kile kana balaba sidan dentro yiri jugu fere teben dentro yiri jugu la do chani blenga gurungo ble fabrique adang sedandi ka bela jele fo ka barkada alhamdulillah rabbil alamin an sigira kana balaba lameli kala ambo bela jele fo video kala o bela jele be fo Famille Rosie ka koyi alhamdulillah rabbil alamin adamadi ni ini mogo kelela na tigi ko abi sekula eki be sekula na tigi klala ka yira ka ta bana ibi ta ban parce que kele sama ko jugu abi ko goya lamenikelaw ye abi ko goya demebagaw ye abi ko goya jotigu ye kele sama ko jugu abi ko goya niwe wallahi katigeleya obe mogo katigeleya abi jo boy bulu katigeleya abe ilimanaw abu bayla katigeleya abe jodi i kele nyogoma ni Rosie ko kaya dabla Rosie de en deni video kala cheja itara Rosie den tarife ako ni video ka alhamdulillah jarani nya menyi ka kuma me kuma nyena ni Rosie den ngani ka kuma me kuma nyena mo be den soro de akase ki bo karala mo be den soro de akase ki bo nirila mo be den soro de aka jodondo ima fama ini dienche Rosie den ngani na jora Rosie ni dienche halaladu Rosie den ngani na jora Rosie ni maloche ode wolo de banyuma be kala nyini ni idenga se ki bo malola idenga se ki bo kelela idenga se ka jo ini maloche idenga se
ka i bɔ kara la donc Rose den duwawudenya ni barikadenya a y'a bɛɛ kɛ e mun yɛrɛ n'a ye video kɛ n terikɛ i ye baara ɲumanba de kɛ ka muso kelen ka jɔ ani malo cɛ parce que Rose denkɛni n'a yɛrɛ kelen kun y'a kɛ mɔgɔw kun t'a lamɛn parce que mun kun bɛ fɔ donc e bɛ fo k'i barikada video kɛ i b'a lamɛnna mais i ka foyi ma se ne ma bonya kɔ video kɛla fɛn o fɛn bɔra ka ne défend alhamdulillah rabbil alamin a bɛ kɛ tan n ka foli baw bɛɛ ye minnu bɛ tiktok kan aw bɛɛ minnu ɲɛda bɔlen tɛ aw bɛɛ lajɛlen fantɔmuw ni minnu ɲɛda bɔlen tɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn deli an bɛɛ ka sabali an bɛɛ ka kɛlɛ bila n b'aw deli a y'a to ten minnu fantɔm bɔgɔw a y'a to ten aw ni cɛ aw ni baraji a dɔn aw ye mɔgɔ min minnu b'u ɲɛda yira a dɔn aw ye mɔgɔ min video kɛla kɔrɔbaw a dɔn aw ye mɔgɔ min k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada Dani dɔgɔ i bɛ kɛlɛ jigin a ka ɲi i ko ne ma ko ne deli la ko sinon ko n bɛ fa don a la ne yɛrɛ fana bɛ deli a ka ɲi ten quoi Dani Chico a ka ɲi ten hakili ɲumantigi Arasi 24 a ka ɲi n y'i ka video ye a diyara n ye a bonyana n ma kuma ɲɛna quoi ko i kɛrɛfɛ mɔgɔ caman kun banna Ala ka hinɛ tabaw la Ala ka yafa k'u ma k'i yɛrɛ fari kun man di la Ala ka kɛ farijagabɔ ye halisa Ala k'i ka hakili ɲumanya to i la halisa Ala k'i ka hakili ɲumanya to i la Malika fitini halisa Ala ka hakili ɲumanya to i la Ala ka i ni hakili kɔrɔ Lengs alhamdulilayi Ala ka i ni hakili kɔrɔ Ala kana foyi k'aw si la k'aw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan Moptikaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka Bamakɔkaw fo ka Segukaw fo ka Kayikaw fo Sikasokaw ni Kulukorokaw Tɔnbukutukaw ni Gawukaw k'aw bɛɛ fo Mali kɔɲɔn bɛ dugu o dugu la Gabon ninnu Centrafrique dugu bɛɛ k'aw fo Européens k'aw bɛɛ fo ne de ye Bala ye ne y'a fɔ ni sɛlɛku mɛlɛku n'a jara baden na a bɛ n gabafura kun a y'a kɛ cogo min a bɛ kɛ ten foyi tɛ yen foyi ma nin aw ma nin kɛ foyi la ka na ne Bala défend aw ma kɛ foyi la parce que tiɲɛ n bɛ tiɲɛ de kan ni ne y'a bila don min aw de bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ye kura minnu bɛ don a la u b'aw de bonya mais a b'a sɔrɔ kɛlɛ pripara caman bɛ yen i m'i da don o la bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ ne ka video Mali ko dɔrɔn de don jinɛtigiw kɛlɛli filɛ mun de don parce que kalabanci namimaya jugusagoya ka denmisɛnninw tiɲɛ ka du kunna ko jinɛ b'u la k'u pan k'u bin k'u ban ka taa ekɔli la k'u ban ka taa furu la ka to sunguruba denya la kɛlɛ daminɛna olu de kan parce que olu minnu b'a la u b'a dɔn u t'a ko ɲɛdɔn ni ye n m'o faamuya wa ne Bala de y'aw kɔ video fɔlɔw la jinɛ bɛ yen i y'o faamuya mais k'a fɔ ko jinɛ bɛ adamaden na o kɔrɔ tɛ ko jinɛ b'i la bana de don bana in de tɔgɔ dara n'a bana b'i la a bɛ wele ko jinɛ b'i la crise ni crise b'i la n'i bɛ bɔ ka bin crise tɔgɔ tɛ bamanankan na a tɛ maninkakan na a bɛ fɔ ko jinɛ b'i la mais o t'a yira ko jinɛ yɛrɛ de b'i la bana de tɔgɔ dara ko jinɛ o ye farafinna dugu bɛɛ ye donc n'a bana in b'i la i bɛ ta k'i di furakɛlikɛla ma dɔ wusulan o b'a la saraka b'a la sɛ ba ou bien saga a tɛ tɛmɛ o kan sanu t'a la misi t'a la nɔnɔ o b'a la deli jinɛ sɔn sɔni kɔrɔ ye mun ye delili de bɛ wele bamanankan na ko sɔni an bɛ taa sɔni kɛ o kɔrɔ an bɛ taa delili de kɛ an bɛ taa nin yɔrɔ in na an bɛ taa sɔni kɛ nin yɔrɔ in na o kɔrɔ ye mun ye sigifɛnw anw dugu sigira ka sɔrɔ minnu fɔlɔw nana olu sɔnna ko yan ye sigifɛnw ka yɔrɔ ye an bɛ taa sigifɛnw wele o bɛ se ka kɛ jinɛ a bɛ se ka kɛ bama a bɛ se ka kɛ saya a bɛ se ka kɛ kɔgɔ a bɛ se ka kɛ tu ye fo kow ka faamu mais minnu bɛ ka taa ko jinɛ de bɛ adamaden na depuis diɲɛ wulila jinɛ ma don adamaden na n'i k'i b'a fɔ ko n'u binna k'u bɛ kuma hali n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni kirina y'i bila i tɛ kuma hali ni foyi t'i la ni pali koronigirira a t'i bila sufɛ kuma la wa donc kow ka faamu n ka baara de don n b'a dɔn de ne Bala ko tɛ prix t'a la n'i taara jinɛ furakɛla fɛ n'a k'i ma ko nin wari ka prix fɔ a ye nkalon tigɛ
pirita la ok karamɔgɔw tulo bɛ ne ka na muru tulo bɛ na somaw tulo bɛ na mais ni mun sɔnna o sɔnna ni mun ma sɔn o k'a to yen o ba b'a si bɛɛ k'a furakɛli la fugariden don i b'i si k'a furakɛli la bilayi denni man di o ba bɛ pɛridi a ka wari caman na ne ta ye k'aw ladi ok donc sisan Rozi den a bɔra ka delili kɛ je crois a tɛ tɛmɛ o kan alhamdulilayi arabil alamina ne tɛ nkalon da mɔgɔ si la ni mun ye ne ka video lamɛn ko faso ko don o tigi b'a dɔn faso ko don ni mun banna ko faso ko tɛ o b'a dɔn ko faso ko tɛ c'est comme Aras 24 ye mun fɔ bɛɛ b'i tugu de bɛɛ b'a dɔn jo b'a la a bɛ ka video ye faso ko ye bɛɛ b'i tugu de n'a fɔra Bala ye nkalontigɛla ye e mun sigara a la dɛ e de ye kalabanci ye sinon i b'a dɔn pɛrɛ ko tɛ ni dɔ ko Bala bɛ fɛ k'ale lebu i b'a dɔn pɛrɛ ko kuma in tɛ tiɲɛ mais n'i taara i da kuma in na e de ye kɛlɛ tigɛ parce que a commandé sinon e b'a dɔn a tɛ mɔgɔ lebu i b'a dɔn a tɛ mɔgɔ lebu i b'a dɔn a tɛ mɔgɔ janfa i b'a dɔn a ma deli ka mɔgɔ warakalen bila a ma deli ka mɔgɔ photo bila ni mun y'a kɛ a b'o wele ka kuma fɛ ni dɔ nana fɔ k'o tigi ye ka nin kɛ e b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ni Rozi nana fɔ aw ɲɛna ko Bala ka taa baara kɛ aw bɛ ka Bala lamɛn san 9 aw b'a dɔn pɛrɛ a bɛ baara min kɛ Rozi i b'a dɔn n bɛ baara min kɛ yan o de ye somaya ye i ko soma nɔgɔlen n y'o de fɔ n b'i don kaso la i taara kaso la bi de n bɛ yafa parce que i taara kaso la bi o de la n bɛ yafa i ma e tɛ dɛ cɛ o cɛ a kɔrɔbɔ n y'a don kaso la ne a bɛ ni Ala ni kira cɛ i m'a fɔ soma nɔgɔlen yan n'i don a la bi u bɔra k'i cɛ sisan mais ne t'a banna dɛ mais i den ka yafa c'était trop tard i bɛ ɲininkali k'o la ne de Bala ne ye da kɔnɔ n'i bɔra i m'a faamuya mɔgɔ bɛ bila soma la mais i t'a fɔ a ma nɔgɔlen dɛ i bɛ ɲininkali k'o la depuis kɔrɔlen n'i ko cɛkɔrɔba nɔgɔlen ni fɛn fɛn nana Bamakɔ ni Bamakɔ musokɔrɔbaw y'a fɔ k'i nɔgɔlen don u y'a y'u ɲɛ la ni cɛkɔrɔbaw ko k'i nɔgɔlen i b'u nɛni mais i t'o fɔ i ko wari b'e kun o bɛɛ ye tiɲɛ ye ne banna wari la o de kama ne bɛ ka lamɛn i ye so mun jɔ ne tun bɛ se k'a jɔ i bɛ ka tile la f'a ɲɔgɔn 2 bɛɛ b'a dɔn Bube tun b'a di Musa Jawara tun b'a di Karim tun b'a di ministre bɛɛ tun b'a di mais ne kun y'a minɛ bi n kun tɛ se ka kuma mun kɛlen filɛ e la bi ka na n'i ka kɔrɔlenw ye ne kun y'a minɛ o de bɛ na i bɛ ka Arasa mun kɛ exemple ye mɔgɔw t'a lamɛn bi parce que a banna wari la ne bɛ kuma kan i ko k'a tɛ ne jaabi a tɛ se ka ne jaabi parce que ale sɔnna fɛn nɔgɔlen dɔ la ne ma sɔn o la o de kama Arasa tɛ se ka ne jaabi parce que a b'a dɔn a kɛlen k'a minɛ cɛ min b'a la cɛ si tun t'a ka tɔn na mun ye général ye ka tɛmɛ ne kan a b'a dɔn pɛrɛ donc diyagoya a tun b'a tilancɛ de i y'a faamu mais ne de tun t'a fɛ ne Bala bɛ Ala fɛ ne bɛ n ka tɔgɔ duman fɛ ne bɛ n ka jamu duman fɛ ni e ka wari ye tom Segu Ture ko ten hɔrɔnya o fantanya ale b'o ta i y'o fɔ a ka sɔn faamaya jɔnya ma mun ye mɔgɔw to kɔ mun ye denmisɛnninw bɛɛ cɛ n ko nin de don n fa ka so filɛ mobili de bɛ n bolo sinon e ka mobili ne ka mobili Maimuna Haidara ye mobili mun di ne ma ɲinɛ a san 5 hali ne ma porte dayɛlɛ a bɛ bɛn i ka mobili 3 sɔngɔ i ka mobili a 3 sɔngɔ de bɛ bɛn a ma mais ne taara Bamakɔ n b'a ta wallahi a ka ca san 5 ye bi a y'a di ne ma Fune Modibo kɔrɔba ɲininka voiture de sport fo mɔgɔ 2 bɛ don a kɔnɔ a bɛ n cousin bolo Obama cɛba ye n cousin direct de ye Pascal Salif Keita a tun b'o bolo a voiture de sport wa o ye version américaine i y'a faamuya wa ka taa dugu kɔnɔ ka na 2000 esayi 2000 la o ye fantan fɛn ye ne ye fantan den n y'a jɔ ka baji biri a la Rozi wa n terikɛw ɲininka u bɛ mobili i bɛ mobili dira ne ma mobili ka mobili to ne bolo o ɲininka ba ne bɛ 2 semaines kɛ ka ne bɛ ɲinɛ ko mobili bɛ n bolo parce que ne bɛ jigin ka bɔ ka taa k'a jɔlen to da la a bɛ Ala ni kira cɛ ne tɛ bɔ ni ne bɛ bɔ fana ne bɛ taxi de fɛ koyi o mun digirila ne b'o de kɛ koyi ne n jɔ n ka danni na a banna Dakar bɛɛ b'a dɔn yan u bɛɛ ɲininka n'i mago Bala la est-ce que i b'a ye fo n'i y'a wele i b'a sɔrɔ a ka so ne tɛ bɔ ne bɔ ka taa ko ne ka so e tɛ ne ka sotigi dɔn i bɛ a tɔgɔ fɔ Sénégal fatɔ bɛɛ b'a dɔn a ye tɔgɔ min sɔrɔ Sénégal gendarmerie la o mɔgɔ tɛ mun y'a sɔrɔ a bɛ balo la yan ne dogolen tɛ koyi
wa ne be somo no ni ko boutique adama pari be ba do mbaw bela jelen debi aw ka rosi to video kala o anga yafa rosi ma a den kama an bɛɛ ka yafa ma koyi an bɛɛ ka to ye vraiment den ka video polisiw yɛrɛ ye ne wele ko n ka rosi den ka video ko n ka rosi to yen n ko n y'a to yen BJ polisiw ye n wele walayi i ma faamuya wa ka fan bɛɛ polisiw mɔgɔ ye video ɲɛ a bɛɛ ye ne wele Amsaridini mɔgɔ yɛrɛ ye ne wele bɛɛ i ma faamuya o ko jo b'a la ko rosi to yen dɔ ko n b'a dɔn ne b'i dɔn dugu la rosi to yen ɲang kama n ko ɲang jumɛn a ko Amsaridini ɲang n ko walahi ne ta banna o ye n ka karamɔgɔ ye mun bɔra ka wajuli kɛ donc n ko ne ta banna e ye ɲang tɔgɔ fɔ ɲang n k'a banna pewu n ko ni karamɔgɔ ɲang kama don n ko kɛlɛ banna rosi denw a bɛ ci bila a bɛ foli ba kɛ karamɔgɔ ɲang ka famille Amsaridini mɔgɔw ye kɛlɛ banna ka bɛɛ lajɛlen deli kɛlɛ banna mais n'u kun b'i cɛ jɔnmaya tun bɛ kɛ soma wɛrɛ la ko rosi donc depuis ala ye ne da ne ye bara fɛn fɛn kɛ a bɛɛ diplôme bɛ ne bolo mais n mɛnna mun na n'a bɛɛ o de ye soma ye koyi soma tubabu a bɛ ɲɛna nkalon de don nkalon t'a la koyi bamakɔkaw b'a dɔn pɛrɛ e de t'a dɔn gɔnifɔla dɔ ɲininka u b'a fɔ yɔrɔ tɛ se ka taa yɔrɔ cɛkɔrɔba tɛ se ka taa fɔli kɛ bilakoro o si m'i lasɔmi ou bien parce que a bɛ fini minnu don a t'i yɛrɛ bila o système na taa farabana Musa Jalo ɲininka bilahi ta ɲininka a b'a f'i na ne ye mun ye a b'a fɔ ne ni nin y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ depuis an ka dɔgɔ a b'a fɔ ninnu de ye ne ka kalanden fɔlɔw ye a b'a f'i ye wa a t'a tana tiɲɛ dɛ a t'a yɛrɛ yira a tɛ foyi mais yɔrɔ ɲuman na n'i y'a sigilen a bɛ k'i na ko kamelenbani de don mais n'i cira a la i b'a dɔn k'i cira wara la jo b'a la y'o de yɔrɔ bɛ balo la o ala ka sini kɛnɛya d'a ma i ka misɛnɛ bilahi i ka misɛn mun t'i ye cɛ bɛɛ ne bɛ n ci cɛbakɔrɔ minnu na ka tɛmɛ mɔgɔ de bɛ se k'i colu la ni kan t'i da cɛbakɔrɔ dɔ fɔ ko diɲɛ sɔnnen don a ye ko lahara sɔnnen don a ye n'a bɔra a ka domaine kɔnɔ ne bɛ ci fɔ a ye n'a ma bɛn a ma n b'a fɔ a ye n'a bɛ se ka mun k'a ko kɛ ji gansan tɛ kumungolo rosi ne ye bɔbɔ den halala de bilahi talahi a halala fayanfan ani bayanfan i ka misɛn an kɔrɔ mun t'i ye walahi donc alhamdulilayi k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada rosi ko kɛlɛ vraiment a ka ɲi tan denmisɛnninw n b'aw bɛɛ lajɛlen deli rosi den kama n b'aw bɛɛ lajɛlen deli ka videokɛla bɛɛ an ka rosi to yen a banna pepepepepe petit rosi den ani cɛjan videokɛla cɛjan i b'a f'u ɲɛna kɛlɛ anw ta banna mais rosi n'a bɛ fɛ kɛlɛ ka ban pepepepe rosi a ka transition to yen a ka transition to yen vie est chère c'est vrai ale bɔra k'a fɔ ɲinan mais i bɛ ka tile an ye san 7 kɛ vie est chère la ɲamancɛ mun n'ale bi k'o fɔ a bɔra ko Asimu taara ɲamancɛ i b'a dɔn rosi Asimu ma ɲamancɛ i b'a dɔn pɛrɛ Batulu ɲang de ye ɲamancɛ ɲangilakaw den ye Batulu ɲang ɲangilakaw den Batulu ka mɔgɔ kaw ka misiba kayikaw ka sin naani tigi barika tigi Batulu ɲang gundo tigi Batulu ɲang fantanw ɲɛji cɛbaga Batulu ɲang i y'o faamuya wa bantanw ɲɛji cɛbaga Batulu ɲang falaw fa Batulu ɲang yatimɛw ba Batulu ɲang i y'a faamuya fantanw ka ganfa falaw fa n'u ba yatimɛw ka ganfa Batulu de ye ɲamancɛ i b'a dɔn pɛrɛ bɛɛ y'a ka fini y'a mɔgɔw la i yɛrɛ tun bɛ yen i y'a dɔn pɛrɛ Asimu m'a cɛ Batulu de y'a cɛ mais k'a fɔ ko Batulu ye ɲamancɛ o fɔli b'i faga de k'a fɔ ko Batulu ye mɔgɔw bila ka ɲamancɛ i ma se k'o fɔ i ma se k'a tɔgɔ fɔ i ma se k'a tanu i ma se k'i kun kɔrɔta n'o ye o mun fana kɛra i taara k'i bɛ t'o fana ta ko k'o da i y'a faamuya e rivali kun Asimu mun n'i tɛ fɛ k'o tɔgɔ fɔ ko f'i ka taa ko ye parce que i bɛ siran i t'i allié an na quoi Asimu na quoi Asimu t'o fɛ a ma baara mun kɛ o tigiya tɛ d'a ma Asimu t'o fɛ transition non o t'o fɛ
n'u ye mun kɛ u y'o kɛ Batulu de ye nin kɛ falaw fa de ye nin kɛ falaw ba de ye nin kɛ fantanw fa de ye nin kɛ fantanw ba de ye nin kɛ i y'a faamu yatimɛw jigi de ye nin kɛ i y'o faamu wa Bamakɔkaw jigi de ye nin kɛ Kayikaw jigi de ye nin kɛ i y'o faamu Kayikaw ka den bangelen de ye nin kɛ Kayika musokɔrɔba dɔ den de ye nin kɛ Kayika cɛkɔrɔba dɔ den de ye nin kɛ i y'o faamu wa Kayeba Jaba tɛ Batulu de ye nin kɛ o tigiya ka di Batulu ma i kun bɛ yen i taar'o filmer i kun bɛ yen Batulu ka mɔgɔw tɛ fili o ami ko mɔgɔw y'u ye bɛɛ y'u ye u ka fini a ka fini b'u la mais attends o baara ni Batulu y'a kɛ Batulu nana bɛɛ kɛ Asimu tile de la donc ne Asimu ne o de ye Batulu ye a banna pepepewu donc Asimu m'a kɛ o ni Batulu y'a kɛ alhamdulilayi a bɛ ko Asimu y'a kɛ mais Asimu m'a kɛ dɛ Batulu y'a kɛ donc o fɔli bɛ mun kɛ Batulu ka o baara ɲuman fɔli Sarama ka o baara ɲuman fɔli Dakabana ka o baara ɲuman fɔli Jigiya ka o baara ɲuman fɔli ɲɛji cɛlaw ka o baara ɲuman fɔli okɔliso jɔli o baara ɲuman fɔbaga ekɔlisow jɔbaga o ka baara ɲuman fɔli Batulu Ɲang i y'a faamu kɔlɔnbaw senni Batulu Ɲang han sirabaw dilanni Batulu Ɲang pɔnbaw jɔli Batulu Ɲang o ka baara ɲuman o ka ɲamancɛ alhamdulilayi arabili alamina sura i bɔra ka vidéo mun kɛ Batulu de y'a kɛ billahi talahi Batulu de y'a kɛ wa a bɛ ko kɛ mun tɛ nin se koyi mɔgɔw bɛ tila ka tugu a kɔ yan koyi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'a fɔ a ta ye politiki ye politiki o tigi ka politiki kɔrɔ dɔn ka na ni baara dɔ ye mun bɛ nafa ka se ka dugukɔnɔmɔgɔw nafa o de ye politiki ye Batulu politicien de don kɛ mais politicien mun don a ka politiki ka ɲi Asimu tɛ politiki la Asimu ye politicien mun ye a ka politiki de ka ɲi Batulu ye politicien mun ye a ka politiki de ka ɲi Batulu ye politicien mun ye a jan bɛ jamana na Batulu ye politicien mun ye a bɛ ka fanga a bɛ Batulu mako bɛ fanga la ka se ka fantanw dɛmɛ ka se ka yati mɔgɔ mun kɛbali fanga ye n'o ye pɔnbaw jɔ n'o tigi kɛra fanga la o bɛ building jɔ mɔgɔ min ka sɔrɔ a ma fanga sɔrɔ n'a ye ɲaman cɛ n'o ye fanga sɔrɔ i y'a faamu o bɛ karo da dugu kɔnɔna na mɔgɔ min sera ka kɔlɔn sen i y'o faamuya wa k'a sɔrɔla a ma kɛ faama ye n'o kɛra faama o bɛ baraji jɔ mɔgɔ min sera ka baraji jɔ ka sɔrɔ a ma kɛ faama ye n'o kɛra faama o bɛ kanalibaw sen mɔgɔ min sera ka moto san ka di fantanw ma n'o kɛra faama ye o bɛ mobili di fantanw ma mɔgɔ min sera i y'a fɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka sɔrɔla a ma kɛ faama ye n'o kɛra faama ye kilinikibaw o b'o jɔ mun ye sirabaw garate ka sɔrɔ a ma kɛ faama ye n'o kɛra faama o bɛ gudɔrɔnbaw jɔ Batulu Ɲang Rose Batulu de y'a kɛ ok a fɔli a t'i faga a t'i foyi e ma ne ye hali ne juguman na ɲuman kɛ ne b'a fɔ e ma ye ne nin n'a ye juguman kɛ ne b'a fɔ e m'o ye wa ne de ye bala ye wallahi Rose ni maliyɛnw bɛ video kɛla fo wallahi k'a ye ɲuman kɛ k'a y'i cɛsiri maliko la ne bala don k'a ye kɛlɛbaw kɛ maliko la ne bala don k'a ma yɛlɛma maliko la ne bala don k'a ma nata maliko la ne bala don k'a ma bila mɔgɔ la maliko la ne bala don k'a ma kɛ ɲɛngo ye ne balo don k'a ma kɛ hasidi ye maliko la ne bala don k'a ye denmisɛnninw Mali defani kɔni video k'a yira denmisɛnninw na a bɛ se ka kɛ ne bala don k'u encourager la ne bala don bɛɛ ka wuli 46 mercenaires mun minɛlen filɛ nin ye karalo worodugukaw bɛɛ kun wulila mais u y'a sɔrɔ an ka denmisɛnninw y'a faamu k'a fɔ ja an bɛɛ bɛ se ka jamana défend an ka denmisɛnninw wulila ka pɛlɛ-pɛlɛ wulu la i y'a fɔ video ko la nɔ u y'u da de u ka minnu kun t'an fɛ u y'u da de minnu kun b'an fɛ an bɛ dugawu k'olu ye mun de don fɔlɔ an kun b'an sigi de k'u lamɛn mais denmisɛnninw y'a dɔn sisan Jo Bala ye leçon yira an na video kɛla kɔrɔbaw Siko i y'a fɔ Malika Lensi i y'o faamuya wa Jeli Sikɛri fitini u ye leçon dɔ yira an na jaja an bɛ se ka fara faso jɔ la ka cɛkɔrɔba politicien fɛn o fɛn bɔra u y'a sɔrɔ u mɔdenw kɛlen don ka kale da u ɲɛ cɛkɔrɔba politicien fɛn fɛn bɔra Asimu kama u yɛrɛ wolo mɔdenw ni u denw ye kale da u ɲɛ i y'o faamuya u y'u da de fɛn fɛn kun tɛ fanga fɛ u y'a dɔn hali ni k'i bɛna politiki dɔ kɛ mun bɛ se ka mɔgɔw ban ni transition na denmisɛnninw kɔrɔbayara video y'a sababu ye denmisɛnninw ye ko faamu video y'a sababu ye denmisɛnninw ye jamanajɔ faamu video kɛ y'a sababu ye denmisɛnninw wulilen don fasoko la video kɛ y'a sababu ye donc sisan i tɛ se ka foyi kɛ mun bɛ se k'u bɔ u ka fanga in kɔ grâce à qui n'u ye minnu sɔrɔ a la olu ye anw de n ko anw de bɛ fo Rose
cɛ ni tɛ tubabu fɛ o cɛ mɛ i tɛ se k'a fɔ ko tubabu bobara bilennen tɛ dɛ donc u tɛna mɔgɔ de to yen k'e bɛna ka na nkalon da bala la denmisɛnninw tɛ n'u sigi k'u bolo da bilahi u tɛ n'u sigi k'u bolo da u sen kan ko dɔ bɛna ka na bala kɛlɛ k'u bɛ jɛ n'a ye ni mun jɛra n'a ye o tɛ tiɲɛ de fɛ ni mun jɛra n'a ye o ye kalabanci de ye donc malidenw ɲɛ b'a la cɛ ni Asimu ninnu ye marifa ta ka fanga défend anw tɛ dɛsɛ ka fanga défend n'an ka vidéo ko n'u ye cɛya kɛ terrain sanfɛ anw yɛrɛ cɛya kɛ vidéo in kan koyi n'u bolo kelen kɔrɔtanna anw yɛrɛ ta bɛ kɔrɔtan koyi n'u décorera anw yɛrɛ bɛ décorer koyi n'u dɔnna anw yɛrɛ bɛ dɔn koyi wa olu yɛrɛ b'o dɔn paran bilahi tala i b'i tugu de i b'a dɔn les 5 colonels u tɛ bala to cɛ si bolo bɛɛ b'i k'i tugu de bɛɛ b'i tugu de ko maliden hali mali silamɛw tɛ bala to cɛ bolo bilahi i b'a dɔn mali donsow tɛ bala to cɛ si bolo bɛɛ b'o dɔn an b'an tugu de bamakɔkaw tɛ jo bala to mɔgɔ si bolo ne ye bɛɛ defa fo ni mun tɛ tiɲɛ fɛ bɛɛ b'i tugu de maliko la bɛɛ b'a dɔn san 9 aw y'o kɛ wari dun na an ye san 9 kɛ fantanya la o n'anw ka tile bɔra anw ma waso aw bɛ waso n'aw wasora i bɛ waso kɛ ni mun ko mali ka gɛlɛn ɲina o kɔrɔ k'a kun ka nɔgɔ o de ma quoi a kun ka gɛlɛn o ma a mɛnna e bɔra a kalama sisan de gɛlɛya a ka gɛlɛn mali ka gɛlɛn a gɛlɛyara e bolo sisan de donc o kɔrɔ e ta kun ka nɔgɔ a kun ka nɔgɔ e fa bolo de a kun ka nɔgɔ e ba bolo a kun ka nɔgɔ aw ka so sisan de a gɛlɛyara aw ka so a kun ka gɛlɛn ka kɔrɔ o ni mun bɔra ko ça va pas mali la oui donc c'est que ça va o kɔrɔ a kun ka ɲi olu bolo de donc alhamdulilayi ala ka ji k'a fura Rose polisiw y'a minɛ ala ka ji k'a fura ye ala k'a ko ban an m'an tɛgɛw sigi an kɔ quoi Rose mais Rose hali i tɛ muri sɔrɔ i tɛ karamɔgɔ si sɔrɔ mun bɛ somaw nɛni i t'o karamɔgɔ sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli karamɔgɔ i t'o sɔrɔ u bɛ se k'a fɔ nin ma ɲi i bɛ taa jahanama kɔnɔ mais i tɛ karamɔgɔ si sɔrɔ mun b'a fɔ ko soma ye nkalon ye bilahi i t'o karamɔgɔ sɔrɔ depuis ala ye mali da ka kɛ mali o karamɔgɔ ma na mun ko nkalon don parce que karamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko nkalon ko tiɲɛ don n'i ko nkalon don e karamɔgɔ kelen an b'i ɲininka o e karamɔgɔ kelen an b'i ɲininka ala diinɛ dira alakira de ma diinɛ ma d'i ma an bɛ karamɔgɔ ɲininka o la diinɛ dira alakira ma diinɛ ma d'i ma ɔ jɔnniw y'a sɔrɔ somaw tɛ wa jɔnniw y'a bon somaw tɛ wa jɔnniw ye kɔrɔtɛ bara la somaw tɛ wa a ma sɔrɔ wa a ma bana wa a ma na ala fɛ yen wa k'o kuma k'a tɛ kɛnɛya wa ala ko i bɛ kɛnɛya mɛ i farati ninnu na k'o ye nkalon ye n'i ko k'o kɔrɔtɛ k'o ye nkalon ye o kɔrɔ tɛ i ko muhamadu kuma ye nkalon ye n'i ko kɔrɔtɛ k'o ye nkalon ye i ko diinɛ yɛrɛ ye nkalon ye n'i ko kɔrɔtɛ k'o ye nkalon ye i ko i yɛrɛ o kɔrɔ ye nkalon yɛrɛ da muhamadu la o kɔrɔ ye nkalon da o yɛrɛ la parce que ale de ko a bɛ yen ala ko a bɛ yen ale ko a bɛ yen wa u y'ale sɔrɔ donc n'i ko k'e tɛ se n'i ko n'i limaniyara ko foyi t'i sɔrɔ an b'i ɲininka o tuma alakira kun limaniyalen tɛ i bɛ se ka limaniya ni alakira i bɛ se ka sumaya n'o ye wa i bɛ se ka ɲɛ n'o ye wa i bɛ se ka tilen n'o ye wa i ŋaniya bɛ se welelikɛlaw fana donc n'u y'i nɛgɛn k'i bila ka na somaw kama ko parce que k'i ŋaniya ka ɲi ko parce que k'i jɛlen don k'i tɛ se mɔgɔ ma ou bien i ye silamɛ i ye chrétien bilahi u bɛ k'i nɛgɛn k'i si ba falen ma o bɛ kɛ soma minnu na minnu ye somaya tanan tiɲɛ olu de bɛ kɛlɛ minnu y'a tanan tiɲɛ ou bien cɛkɔrɔba dɔ ye dɔ nɛgɛn ka fɛn kurukara dɔ d'a ma fɛn in yɛrɛ man ɲi ale sigilen b'o kunna i bɛ se k'o de dala minɛ sinon anw tɛ dɛ one love à vous tous a bɛɛ dan sɔgɔ ani ko denmisɛnninw k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ ka Rose ka kɛlɛ to a den ye an ka Rose ka kɛlɛ to yen anw yɛrɛw ye an ka Rose ka kɛlɛ to yen adamaden den delili da ye den an k'a to a den kama Sigo a ye kɛlɛ jigin Dani an bɛɛ ka kɛlɛ ban o kɛ vidéokɛlaw fantôme mɔgɔw aw bɛɛ k'a to ten Mali vidéokɛla bɛɛ fɛn o fɛn bɛ bonya kɛ vidéo ko kɔnɔ ne Bala y'aw bɛɛ lajɛlen bonya aw bɛɛ ka Rose ko dossier to yen ka tila k'a fɔ Rose yɛrɛ ye a bɛ to yen bi n'i donna transition contre la Chine bɛɛ bilahi i b'an bɛɛ ye mais nin dossier banna ni minnu y'a vidéo a k'a dɔn kɔrɔlenw don denmisɛnninw ne b'u dɔn n dɔgɔninw don fantôme bɛɛ
a ko kaɲi a muso n'a cɛw a bɛɛ kaɲi tantɔ an ka Rose ko to an ka tɛmɛ ni kɛlɛ wɛrɛ a y'o faamuya a bɛ bolo la koyi u taara cɛ o t'aw ka fɛn ye o y'anw ka fɛn ye i y'a faamuya wa o ye anw ta ye o ye ji jukɔrɔ ko ye n b'aw ɲini aw fɛ alhamdulilayi one love à vous tous k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada Rose den ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka i kɛ ka den sɔrɔ den mun n'o b'i bɔ malo la Rose den ala ka si ni kɛnɛya d'aw bɛɛ lajɛlen ma i n'i dɔgɔninw ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma ɲɛ y'i ka welelikan lamɛn i ni i tɔntɔn y'an wele an y'a mɛn an b'i tɔntɔn yɛrɛ fo i n'o mun ye video kɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo one love à vous tous an ka taa fɛ maliba a bɛ jɔ vive la transition vive la transition, vive Assimi Goïta, vive Kana Balaba, vive CMCR Kana Balaba, Adank Sedandi.